Tombouctou kaw fe no bamagati mogo tan kili olu koni fagara anga jamana finitigila kaw olu fe anga jamana politicien ani a jamana nyama koroni oy Alpha Umaru Kunare ale koni meka boka atoko koni makara meka ro kafo anga jamana finitigila kado ale koni yomuguchi akoni balima kela ni oyani mogo ke fe meka ro kafo sifa wari dorome wasaba akoni nofe kunafoni bololo sira la jepako ama fo bela jirali nyatuma haw bismillah bi araba utukalo klimuga an saba samba fla ani mugan saba kunafoni olu kani keneka ina fo kunafoni damnela anya fo awnyana togo ya mina femi ikadon ka fo kasangani utukalo klimuga mi kari doyi kasangani nega kayata ani fla wakatu ikado ka fo anga jamana finitikila ka olu koni e dankari bamagachi mogota ani kelina mi koni kira Tombouctou konnala ni abi fo olu yoro mi mako ber koni femi ikado ka fo ni attacking koni gara sigurement fladi attaque flo kon grani agent explosif improvisé ou de koni ni abi fulma ko mo afla na ulu koni grani moto koni ni bulma fan ulu koni ni ko yera koni kera kilo mo nyon ika se ber konnala femi ka do ka fo ni koni attaque koni si fe ika do ka fo anga jamana fintigila ka ma sabani ulu koni joki na femi ka do ka fo camion kelin koni ale koni chena pepe femi ka do ka fo koni o fe yoroni keli ngani koni ala jugula mo koni ka fa fe bamagachi mo ta ani kelentola ani kasara chama fana woni dona ulu koni kuna ama fali biala ka basikina tianga jamana kora ina fanya fo yana kuna funi damnela togo ya mina anga jamana nyama koroni ale Alpha Umaru Kunare ni politicien doni ale koni jamana nyama yake femi karo ka fo general Musa Traoré ka fanga dafirili ko feni Amadou Toumani Touré transition kini ali nana fangala ni wakati nkonna ma chama kon meka ale jalaki kadaka ko femi karo ka fo biniye alaje anga jamana kalanko koni dafirili ko ale koni nobe ola ko oni anga jamana army o koni nga o kofe afemi ikaro ka fo general koni madaw koni boraka ali koni la fasa femi ika donc kafo anga jabana politicien koro ni ali kera écrivain ni o livre sebeda ni ali Ibrahima Nyang ali koni boraka Alpha Umaru Kunare koni defa aga sebeli nodo kon ayira kafo ko femi ika do kafo Alpha Umaru Kunare ali koni chebay min koni ni akli kadi ko aka ko ulu koni kar no wa ayira kafo ko ay ko ba chama fanake anga jamana ni wa ko fe ayira kafo ko ni kuma mun ko mega fo kanyashi jamana nyama koro koni mako ulu koni inte chienyi femi karo kafo anga jamana fintigira kado ale koni yumu kisa wili a kanimeke o konna femi karo kafo sefa wari waworo koni nofe ayira kafo ko ale koni ka jurode koni me ani kanimake ina ni oye moto taxi ni bolla o koni aye jurin koni kanishi chama ni o koni masonga juru sara nyongo sama koni simfe ale koni kisa wili a kanimeke in koni na femi karo kafo okele kisa koni kanimeke koni soro ase ani kungolola ami wakati mna ekosisa akoni me docteur solation intensive o lu koni konnala femi karo ka fo fintigila kan ale koni fasola kana finta samba fla ani muga ani kili ngam domna ikopi ale koni be gardi avla koni wa koni kointina dani to wala anga jamana nyama ani afanga koni keme ka kointa ka foko ubeni koin ko limine ka se adana ko kadaka ni te kulenge koi woni me ayira ka foko kulenge mangatika ke ni mara mafa koni hatara de ka faso de una kana ngamata ko ikoni kikelinga kelekeni ai femi karo ka fokura masadi ni ukoni sidiki chabade ni aleka kosor koni bolo dalendo kabeni novembre kalo kileta ani wolum vla mi menake l'accord arena koni konala ni atume fo alema ko bersi kasangani au conférence de presse mi koni kela hôtel Radisson Blu la Bamako koni konala mi kene ka femi karo ka fo jamana ma bacha ma ko mi kerengranela anga ministre mi koni nyishinu artisanat ma ani anga sikoni donc ni ale monsieur Andogoli Guindo au coffre monsieur Mamadou Sinsi Koulibaly ratase Toumani Jabate mani ale Sidiki Jabate refake Abdoulaye Jabate Kanja Kuyate babani koni ratase jamana dongala baw chama koni ma ore se fe anga jamana se koni donc ministre ale koni anga jamana de rapport khadi Sidiki Jabate ma akata akuna wolo bersi novembre kalo kleta ani wolo vlani ala mabashike ama wala ko yirana alaka faso kuna wolo no ya Sidiki Jabate jamana dembe femi Tombouctou attaquer redu sa jef ikado kafo femi ma koni marama fetigi do koni bol ma fendo koni la jamunu mega bodugu takasira fe ka olu koni la shikare konala femi ikado ni wakati kuna foni ate ubulo matu kuna foni ada ute ma koni kuna foni ya soro dumini tu ubulo jite ubulo shiro te ubulo
ne be dansi kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnli ko ɲuman la aw k'an bɛn a ɲɔgɔn na wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ